minnu sɔgɔlen dɔnna ni wagati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw ye ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye sibiri ye marisi kalo tile 29 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka dɔn kibaruya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 27 ma an ka minisiri mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdulaye Diop ye fo ka taa se an ka minisiri mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinen don maliyɛnden minnu sigilen bɛ tunga na olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Age Atayɛri ye fo ka taa se SE ale directeur ma ni o ye général de corps d'armée Modibo Kone. Alamisa tɛmɛnen ninnu ye wuli kajɔ kɛ ni ka taa Moritani ale faba kɔnɔna na ni o ye Nouakchott ye. U ka nin tagalen yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye nin wagati laban ninnu kɔnɔna na fɛn min ye Moritani jamana marabagaw olu kɛn bɛ ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka ɲɛsin jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ Moritani dugu kɔnɔna na ni papier tɛ olu bolo ni ka olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka b'u ka jamana o kɔnɔna na. Ka sanga ni o baara ninnu de waliyalen sa an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta a ye nin cidenkulu ninnu ci walasa u bɛ se ka taa Moritani jamana ɲɛma ale kumaɲɔgɔnya ni o ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. U ka kumaɲɔgɔnyaw fanba bolila fɛn mun kan o de ye fɛn mun ye maliyɛnden minnu bɛ Moritani jamana ale kɔnɔna na ni papier t'u bolo. N'a ma ɲɛ ko Moritani finitigilakaw bɛ maliyɛnden ninnu gɛn u k'a kɛ bonya ale ni karama a kɔnɔna na. Fɛn mun ye adamadenya jo sariyaw ye u ko olu la bato. O kɔfɛ an ka jamana ɲɛma a ye bataki kɛrɛnkɛrɛnnen di cidenkulu ninnu ma n'u taara di Moritani jamana ɲɛma ma walasa fɛn mun ye donna nataw la maliyɛnden minnu bɛ Moritani faba ale kɔnɔna na ni papier t'u bolo u bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔ bonya ale ni karamaya kɔnɔna na cogoya min na. An bɛ taa kɛnɛyako ale bina kun kan fɛn min ye an ka lapitanisoba mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Gabriel Touré olu maaw bɛ grève la kabini kunungo marisi kalo tile 28 ka sanga ni u baarakɛɲɔgɔn ni a datuguna kaso la n'a bɛ wele ko professeur Burulayi Samake. O de hukumu kɔnɔna na ni baarakɛla ninnu ka lafasali tɔn jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ wele ko syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille olu ye baarabila daminɛ kunungo marisi kalo tile 28. U y'a yira k'a fɔ u ka kunnafoniyaw kɔnɔna na en tant que professeur Burulayi Samake ale ma bila u tɛna baara daminɛ Gabriel Touré ale kɔnɔna na. Tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 24 ma fɛn mun ye Buguni ale marabolo kɔnɔna na Suluba ale ni Welesebugu ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun ye bingani wale tigilama olu taara sira da compagnie de transport mun bɛ ni a bɛ wele ko Jara transport ale ni a ka transport ni ka ni bolifɛnkɔnɔmɔgɔ ninnu ka nafolomafɛn ni ka bɛɛ lajɛlen traqué u la. Alamisa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 27 ma nɛgɛ kaɲa 22 o tɛmɛnen ni sanga 45 ye poste de contrôle mun ni ale bɛ Jijeni ale bɛ Kolokani cercle ale kɔnɔna na région de Kulukoro maa maramafɛntigi bugunatigɛbali dɔw kɛra sababu ye ni ka bingani wale ta ka nin poste in sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye fɛn mun ye an ka finitigilaka kelen ni ka ale bɔnɛ a ni la ni o ye agent forestier an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Faransi jamana ale kɔnɔna na fɛn mun ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ mun bɛ ni a bɛ wele ko Nicolas Sarkozy ni wagati ninnu na Faransi kiiri tigilamaw olu wulilen bɛ ale nɔfɛ ka sanga ni campagne présidentielle 2007 mun kɛra Faransi jamana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Nicolas Sarkozy ale y'a ka campagne financé ni wari dɔ ye wari mun tɛ wari jɛlen ye o de ye hukumu kɔnɔna na Faransi kiiri tigilamaw olu wulilen b'a nɔfɛ ni ka jalaki a kan ka san 7 o de kɛ kaso la o kɔfɛ fɛn min ye 300,000 € a kan k'o sara. Hakililajigi don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye ala ma hinɛna Libi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ni ale fatura ni o bɛ wele ko Mohamed El Kadafi ale de tun ye Nicolas Sarkozy ka nin campagne financé san 2007 o wagatiw kɔnɔna na. AES kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa Burkina fɛn min ye Burkina Faso jamana ɲɛma capitaine Ibrahim Traoré marisi kalo tile 27 san 2025 ale ye fɛn min ye baarakɛminɛ mun bɛ ni o bɛ tali kɛ siraba dilan mansinw na ale y'o 900 ɲɔgɔn ko di u ka cakɛda so mun ni ale ka baara ɲɛsinnen don siraba dilan olu koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Baarakɛminɛ ninnu dɔw bɛ tali kɛ fɛn min ye bulldozer ye camion benne ani camion citerne ani port charré fɛn min ye bulldozer ye ani pelle hydraulique ani pelle chargeuse ani bétonnière olu ɲɔgɔnna caman. Taa Sudan jamana ale kɔnɔna na fɛn min ye kabi san 2023 kɛlɛ ale bɛ Sudan jamana kɔnɔna na
ka saga ni o kɛlɛ ninnu de sa fɛn min ye rebelle jɛkulu mun bɛ Sudan jamana kɔnɔ olu tun kɛlen bɛ ka Sudan jamana ɲɛmɔgɔ dagayɔrɔ ni a bɛ wele ko palais présidentiel ni ka o minɛ Sudan finitigilakaw la o kɔfɛ fɛn min y'u ka pankurujigiso mun bɛ fɛn min ye ni rebelle ye o fana tun kɛlen don ka Sudan finitigilakaw gɛn ni ka bɔ o fana kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fɛn min ye Sudan finitigilakaw ka ɲɛma ni o ye Abdel Fattah al-Burhani ye kunnafoniya di kɛ marisi kalo tile 27 Sudan jabaraniso la kunnafoniya mun kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ fɛn min ye Sudan finitigilakaw ye sebaya sɔrɔ ni rebelle jɛkulu ninnu kan ni ka u gɛn ka bɔ palais présidentiel ale kɔnɔna na o kɔfɛ fɛn min y'u ka pankurunjigiso ye finitigilakaw olu fana ye sebaya sɔrɔ pankurunjigiso la ni ka rebelle ninnu gɛn ni ka bɔ yen fana an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye Sudan jamana ɲɛma ni o ye Abdel Fattah al-Burhani ye ale tun nalen bɛ an ka jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Assimi Goïta ale kumaɲɔgɔnya wagati tɛmɛnenw na o kɔfɛ a tagalen kɔfɛ a ka jamana kɔnɔ a ka jamana finitigilakaw sera ka sebaya sɔrɔ ni rebelle jɛkulu ninnu kan an bɛ taa Laginɛ Conakry fɛn min ye Laginɛ Conakry jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ mun bɛ ni a bɛ wele ko Musa Dadisi Kamara ni a tun bɛ kaso la a bɛ wagati bɔ kunungo marisi kalo tile 28 san 2025 Laginɛ Conakry jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Mamadi Doumbouya ale ye grâce présidentielle ni ka o accordé Musa Dadisi Kamara ye ni ka bɔ kaso la ka sababuya kɛ a ka kɛnɛya ko ta fanfɛla olu ye ayiwa Mali kunnafoni TV lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniya ɲininen na ni ka da aw tulo kan an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan